Ambalima bamanankan meno Mali kono ani Mali koka anga foli ani waliɲuman no be ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la Mali jamana wasabulon kɔnɔna na wasadenw y'u ka ladala sigiba kɛ u ko sigi min ma ko science plénière o senfɛ sariya sen min ni o bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka dɔ fara wasadenw ka manda kan o tara ni ka don ba la wasaden 137 fɛ a kɛra ka bɛn alamisadon ma Sadio Sidibe ani Dramane Male olu de kɛra baara in seere Cherif Lajabaraninso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ walasa ka dɔ fara wasadenw ni o ye députéw ye olu ka manda kuntagala kan sariya kisɛ min bi o kofɔ o tali baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn alamisa ma wasadenw tɔgɔla soba la ni o ye assemblée nationale ye ka da jamana yɛrɛ lahala kan politikiko gɛlɛya sira fɛ an ye sariya dɔ ta wasabulon kɔnɔ bi sariya in bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara wasabulon mɔgɔw ka waati bolodalen kan sariya in taara hakilina min na o ye pour que bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔnya ka to malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ wasadenw ka waati bolodalen décembre kalo tile 31 ni sariya ma ta k'a fɔ ka dɔ fara olu ka waati fɔlen kan bulon bɛ langoloya dugu dun hali dugu bulontan man di kuma tɛ jamana bulontan ma ni lajɛ min ni o kɛra sababu ye ka fara ɲɔgɔngali kɛ wasadenw ni o ye députéw ye ani wasabulon ɲɛma ni o ye assemblée nationale président ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye cogo min na u ka hakilina talenw bɛɛ ka se ka sabati ni o sariyakisɛ tali kalata baaraw kɛra ni o ye votu ye a kɛra maa 137 ne fɛ mɔgɔ ma sɔrɔ ka taa a juguya la mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna tun bɛ olu ma u hakilina yira sariyakisɛ in tali kunba dɔ fana ye bɛn ni kelenya ka se jamana labaara cogo ɲuman fɛɛrɛw ma o baaraw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min an ka jamana kɔnɔ ni lafaamuyaliw ye ɲininkali kɛra an ka kiiritigɛ soba la n'ale de ɲɛsinnen bɛ an ka jamana sariya senba lajɛli ma parce que n'a gɛlɛyara jamana sariya senba kɔnɔ ale de bɛ ɲininka an ye bɛnkan sɛbɛn dɔw fana ta pour que olu ka waleya fo k'olu don an ka jamana sariya senba kɔnɔ wa ni bulon tɛ yen a bɛ gɛlɛya jamana sariya senba kan ka yɛlɛma o n'a ɲɔgɔnna caman o de la an ye sariya in ta mais jamana kɔnɔden k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko sariya ni takun tɛ wasadenw ko ye a takun ye jamana basigi ye a takun ye jamana kelenya ye a takun ye ko to tɛ ɲɔgɔn ta la ni bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na député mɔgɔ 147 député kelen ma sɔrɔ min ko k'a tɛ sariya in fɛ 137 olu ko sariya in ka ɲi k'u b'a fɛ mɔgɔ 5 bɛ yen olu de ko k'olu ta a flash la u m'a fɔ a ka ɲi u m'a fɔ k'a ma ɲi an ye laɲini kɛ gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sika fɔ u ka sabati maliyɛn den bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ filanan ye min ye u k'u jija kalo 6 in o kana tɛmɛ baara ka kɛ kalo 6 in kɔnɔ walasa an hakili bɛ yɛlɛma mun na olu ka yɛlɛmaw ka kɛ wa kalata ka se ka kɛ bulon kura ka se ka don ni waati bolodalen sera ni baara ma se ka ban o fana ye kuma dɔ ye mais jamana kɔnɔdenw de b'o fɔ mais anw ka laɲini t'o ye n bɛ segin a kan tuguni an ka laɲini t'o ye an ka laɲini ye bɛɛ k'i ka kɛta kɛ ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ a ka ca ala fɛ kalo 6 an bɛ nɔbɔ ko la kalata kuraw bɛ kɛ bulon kura bɛ don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sariya kura in tali min ni a baaraw bɔra ka kɛ a bɛna lawaleya ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ ma ni k'a kun cɛ ka bɛn juin kalo tile 30 san 2018 ma wa a taara de ka sanga ni cour constitutionnelle ni o ye jamana sariya soba ale ka hakilina de ye min ni o taara octobre kalo tile 12 san 2018 cogo min na fɛn min ye jamana ɲɛtaga fɛɛrɛw ye olu ka se ka sigi sen kan an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli sankunbɛn ɲaɲali kadara kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ɲiningali jaabi kɛnɛ u ko a ma ko question réponse a kɛra ka bɛn alamisadon de ma Bangɔni Janginɛbugu la an karamɔgɔba a Seydi Sherifu Usumani Manani Hayidara ale ka misiri kɔnɔna na mɔgɔw bɔra ka caya kɛnɛ in kɔnɔ i n'a fɔ komi dakɔnɔɲi Alhamidu Badini Abdoulaye Sogodegu ani Mohamed Traoré olu de kɛra baara in seere Cherif Lajabaraninso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ Ni ye laadalasigi ye mun bɛ kɛ san o san Mawulidi kadara la
sigi mun senfɛ Ansardine tɔnden n'a kanubaw bɛ faamuya jɔnjɔn sɔrɔ ɲinigali ni jaabili ɲumanw sabula ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Aidara yɔrɔ n'o bɛ kɛ sabu ɲuman ye ka maaw kunnafoni alisilamɛya diinɛ kɛcogo ɲuman kan yaasa Ala ɲɛsiranya bɛ se sinsin cogo minɛ ani ka maaw bilasira hadamadenya kɛcogo lakika kan. Ni ɲinigali ni jaabili kɔfɛ maaw y'u ka nimisi wasa jira ka kɛɲɛ ni karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Aidara ka jaabi farafansiyalenw ye. Ne kɔni faamuya caman sɔrɔ a la karamɔgɔ ye jaabi mun kɛ vraiment a bɛnna ma kojugu parce que n'an bɔra Burukina kalan yan an nana kalanso de la a kɛra komi an ye dɔ faamuya kalan kɔnɔ donc an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada. Ɲininkali caman cɛw ka sabali o ka musow tɔɲɔ dabila parce que ɲininkali caman musow tɔɲɔ de b'a la kɔnɔ caman n'an b'o ɲini an falakaw fo ka sabali ka kɔlɔsili k'o yɔrɔ la kosɛbɛ n'an bɛ karamɔgɔ cɛ fo k'a barikada. Ayiwa alhamdulilayi an kɔni an bɛ Ala fo an karamɔgɔ n'o y'a Seyd Sherif Usman Madani Aidara ye a ka ɲininkali jaabi kabako b'a la kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman dɔn madrasa karamɔgɔ dɔw don a waati mɛnna ni san cɛ bɛ sɔn ka se fo san 20 ma ale yɛrɛ ka sɔn ka tugu karamɔgɔ kɔ ɲininkali jaabi de y'a sababu ye parce que a y'a yira k'a fɔ dɔnnibaga i dar'i yɛrɛ la cogo cogo ma n'i y'i sigi ka ɲininkali dayɛlɛ ko mɔgɔw k'i ɲininka i bɛ tigɛ i yɛrɛ la i yɛrɛ dɔn fɛn i bɛ ɲininka la i tɛ se k'a jaabi mais karamɔgɔ depuis ni kunu fo bi ɲininkali jaabi la n'ale kɔni sigira n'i y'a ɲininka n'a ye jaabi min d'i ma fo ka taa diɲɛ wili a tɛ yɛlɛma. Bi an nisɔn ka di fo ka s'a dan na Mawuludu semaine kɔnɔ tile kelen bɛ ta ka ɲininkali jaabi an karamɔgɔ fɛ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yan ka na ni question ye ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ an karamɔgɔ b'a jaabi an b'a la fo k'Ala barika la ɲinan jaabi la an ye faamuyali caman sɔrɔ a la diinɛ sira kan adamadenya sira kan duɲɛ yɛrɛ kan an ye faamuyali caman sɔrɔ. Fɛn mun ye ɲininkali 40 bɔ ɲɔgɔn ko ye o de sɛmɛna silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Aidara la ni ɲininkali ni jaabili kɛnɛ senfɛ ni maaw ye faamuya lakika sɔrɔ a la. An bɛ to Mawuludu ɲaɲali kadara kɔnɔ hali bi sigiba dɔ labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ an karamɔgɔba a Seyd Sherif Usman Madani Aidara ani Wudu karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigi senfɛ a ka ca Wudu karamɔgɔ 1000 ani 193 minnu ni olu tun bɛ sigi kɔnɔna na a kɛra ka bɛn alamisadon ma an karamɔgɔba a Seyd Sherif Usman Madani Aidara ale ka misiri kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la aw ɲɛ bɔ o jaw de tɛmɛtɔla la aw ka jabaraniw sanfɛla la Sherifla jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ani Fuseni Keita sera ka fɛn minnu sɔrɔ o ye ninnu ye. Fara dɔ ye Jamiyatu Ansardine Islami kɔnɔ karamɔgɔw fara ni ɲɔgɔn kan mɔgɔ kalanlaw ani wajulikɛlaw olu fara ni ɲɔgɔn kan n'o ye wajulikɛlaw ka jɛkulu ye o de wele ko Wudu bon comme an ni karamɔgɔ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wagati bɛɛ an ka ca diɲɛ kɔnɔ o tuma na karamɔgɔ ye lon dɔ kɛrɛnkɛrɛn Mawuludu semaine kɔnɔ a bɛ wulada kelen ta walasa a n'anw ka se ka sigi an ye baara minnu kɛ san kɔnɔ gɛlɛya jumɛnw bɛ baara la an bɛ ladilikan jumɛnw fɛ baara la bon a bɛ wulada kelen ta an n'a bɛ sigi an b'o barow kɛ bon ɲɛtaga minnu bɛ gɛlɛya minnu bɛ an b'olu ɲɛfɔ a ye ladilikan minnu b'a fɛ a b'o ladilikanw d'an ma wulada in na karamɔgɔ min kɔni sera ka ɲɛ sɔrɔ yan o bɛnna karamɔgɔ 1193 minnu sera ka ɲinan Mawuludu sɔrɔ wajulikɛlaw a bɛnna mɔgɔ 1193 a bɛnn'o ma bon an ye baara min kɛ ɲinan san kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ an sera ka mɔgɔw wele mɔgɔ hakɛ mun nana don Ansar la mɔgɔ hakɛ mun ye baya kɛ o bɛnna mɔgɔ 100,000 ani 600 ani 800 ani mɔgɔ 8 mɔgɔ mun ye baya kɛ an bolo ɲinan san kɔnɔ donc vraiment an b'a la fo ka Ala barikada an ye réunion dɔ sigi Tamani ka baara dɔ boloda ko an bɛna tournée dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ bon Ala sɔnna o tournée n'a kɛra succès ye karamɔgɔ 6 de ye tournée nin kɛ mais pour le moment an ye jamana 3 de ta Mali Burkina Côte d'Ivoire a kɛra succès ye parce que an sera ka dugu 71 an sera k'o de yaala tile 15 kɔnɔ dugu 71 a dugu 71 an sera ka wajuli 80 ani wajuli 6 de kɛ ka se ka conférence 80 ani 6 ɲɔgɔnna fana an sera k'o kɛ bon o dama fana na bayakɛla min sɔrɔ a bɛ taa fɔ mɔgɔ 1000 mɔgɔ 4000 ani dɔɔni donc weleweleda min bɛ yen dɔrɔn o de ye k'a fɔ Wudu baarakɛlaw ye ko vraiment cɛsiri wagati sera sabu min bɛ yen sisan
karamɔgɔ ye a seko kɛ a ye sira bɛɛ lajɛlen jira an na donc sisan a bɛ anw de bolo sisan an ka wuli ka jɔ tournée min kɛra ɲina an kan ka ɲɔgɔnna wɛrɛ boloda et puis k'a se k'a bonda bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan alors donc wuli ka jɔ bɛ anw de ma sunɔgɔ banna karamɔgɔ yɛrɛ y'o fɔ an ye diɲɛ k'a dɔn ko Ansar karamɔgɔw kuma dama tɛ. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansar Bulu Farami ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ADN Mali ɲɛmayaso bureau exécutif a y'a ka san kɔnɔ ladalasigiba kɛ ka bɛn arabadon ma u ko sigi ma ko conférence nationale annuelle sigi baara a bɛ don mawuludu kadara de kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ san baara labɛnw kan ani a musakakow bɛɛ lajɛlen Fatumata Yaya Kane ani Mohamed Traoré olu de ka sɔrɔlenw don. Ni lajɛ in baaraw bɛɛ sigira sen kan Ansardine National ɲɛmayaso fɛ Ansardine National ka nin lajɛ ni o bɛ wele ko conférence nationale ni a baaraw bɛɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bila ni o kɛ mawuludu kɔnɔna na o ma nin wagati in suganti kunfɛko la barisabu ka d'a kan mawuludu kɔnɔna ye wagati ye Bangoni Janginɛbugu la ni Mali tɔndenw a ka ja diɲɛ fantan ani 4 tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ don o de bɛ kɛ sababu ye ni tɔn ɲɛmɔgɔw ni tɔndenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina yira kɛ fɛn camanw kan tɔn ɲɛtaga koɲɛw sabatili sira kan ni u ka o kɛnɛ dɔ ye nin ye ni o bɛ wele ko conférence nationale ni a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen nin ye kɛnɛ ye min ni section ɲɛmɔgɔw walima section ka cidenw u ni Ansardine National ɲɛmayaso bɛ sigi ka fɔw kɛ tɔn yɛrɛ lahala cogoyaw kan cogo min na laɲini bolodalenw bɛɛ ka se ka sabati. Bi lajɛrɛ ye an ka conférence nationale de kalo saba an bɛ sigi mun kɛ a fɔ ma convention an bɛ kalo saba sigi kɛ déléguéw bɛ bɔ section na ka na o conférence la section déléguéw kɔfɛ an bɛ sous-section fana déléguéw fana fara kan bon o sigi de ka bon kosɛbɛ congrès kɔfɛ sigi la belebeleba ye nin de sigi yɛrɛ kunba ye k'an ka san yɛrɛ mumɛ baara minnu kɛra k'a lakali jama ye na ka minnu tora kɛbali ye k'olu fana ɲɛfɔ musaka fana minnu sɔrɔla k'olu fana ɲɛfɔ ka musaka minnu bɔra fa minnu fɛ ka bɛɛ ta lakali ye i ka a faamuya n'a y'a sɔrɔ fili tɛ a baaraw la donc sigi yɛrɛ kun y'o de ye. A lajɛ in senfɛ section ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛw y'u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni tɔn ɲɛmɔgɔyaso ka nin baara ninnu labɛn ko ɲumanw ye hakaja ɲina mawuludu san 2018 baaraw labɛn cogo ko a wasara misaliya ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo tiɲɛ yɛrɛ la ɲina mawuludu labɛn cogo la ka taa a daminɛ f'a sanfɛ a bɛɛ lajɛlen alhamdulilahi an bɛ Ala fo a la ka ɲini Ala fɛ dɔrɔn baara in to Ala ka tɛmɛ yira na an ye mawuludu kɛ o dongo su a kɛra wasaba ye wa an nana fana ka bɛn n'an ka congrès yan bi n'o y'an ka conférence ye an b'o nisɔndiya kɛnɛ kan vraiment alhamdulilahi mawuludu kɔni Ala ka tɔ hɛrɛ yira na Ala kira kanu kosɔn. Ne ye min y'a yɛrɛ la ɲinɛ alhamdulilahi tabarikala ɲinɛ tabarikala an hakili sigira baara labɛn cogo ɲuman na an bɛ a fo la ka a waleɲuman dɔ ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase sigisɛn ɲɛmɔgɔw ma ka taa bila international ɲɛmɔgɔw ra an b'a bɛɛ lajɛlen fo ɲinɛ baara kɔnɔ a labɛn ko ɲɛmɛ ɲinɛ Ala k'a timɛ ko jira an na kira n'a sɔmɔgɔw kosɔn sɔli ala rasuli. Nisɔndiya min b'an na an tɛ se ka a bɛɛ fɔ mais hakilila min b'an na o ye Ansar ɲɛtaga ye karamɔgɔ y'a ɲini cogo min an yɛrɛ ka se k'a dɛmɛ a ka se a seyɔrɔ la an b'o de ɲini Ala fɛ i n'a fɔ karamɔgɔ ye min ɲini an fɛ tɔn ɲɛmaa o tɔndenw o Ala ka bɛɛ sɔn sabari la i ka sabari tɔndenw fɛ i ka sabari mɔgɔ wɛrɛ fɛ hali min tɛ tɔnden ye karamɔgɔ kɔni y'o ɲini an fɛ siɲɛ caman tiɲɛ tiɲɛ na an ma gasi sɔrɔ a la an nana fɛn o fɛn dɔ de bɛ fara kan ka taa faamuya yɛrɛ bɛ fara kan ka taa e kan ka miniti 5 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali miniti 2 i t'a kɛ ye i bɛ se ka tɛmɛ donc an bɛ taa de faamuya de bɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ taara n bɛ fɛn min fɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que baara in a taabolo kɔnɔ ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la bon gɛlɛya dɔ kɔnɔ b'an kan an bɛ fɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan an dɛmɛ o la parce que an ka yɔrɔ in gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ parce que an ka yɔrɔ a faamuya tɛ yen kosɛbɛ bon a ka d'an ye ɲɛmɔgɔw ka bɔ an ye ka taa an ka yɔrɔ ɲɛnamaya quoi o kɔni ka d'an ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'o kɔnɔ kɛmɛ o kɔnɔ o kɔni ka d'an ye an ka sirifɛ tiɲɛ yɛrɛ an b'a fɔ a n'a ka dɛmɛ Ala ka n'a kisi an bɛ fɛ fana hali bi sini a ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka lafiya cogo min na. ADN Mali ka nin lajɛba in senfɛ ni o ye conférence nationale ye u da sera fɛn caman ma a kɛnɛ kan i n'a fɔ san kɔnɔ dugutaga bolodalenw ni o ye mission annuelle ye ka se tɔn ka lajɛbaw ma wajibiw bi o la ani u ka baara bolodalen caman wɛrɛw
ka bɔ mawuludu tɛmɛnen na ka se an filɛ ni mawuludu min na ni o ye san 2018 mawuludu ye ka sangani ni mawuluduba in la ɲɛnamayali ye Mali kɔnɔ yan Ansardine National Président ye weleda kɛ nin kɛnɛ in kan ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn min bɛ sabali ani muɲu kɔfɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka se ɲɔgɔn kanuw ma lajɛba in donna hɛrɛ la cogo min na a ka se ka bɔ hɛrɛ la o cogo kelen in na. An kɔni bɛ wele da mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala ko de la comme karamɔgɔ yɛrɛ da sera baraji ma baraji ka bon kosɛbɛ o la mɔgɔw k'u jilaja u kana u ka barajiw tiɲɛ ni kɛwale cɛjugu ye o la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que an b'a dɔn dɔgɔkun kelen ni ala ko yɛrɛ tɛ dekun don kosɛbɛ jama mun bɛ yan jama in a tɛ kun yɔrɔ la jama yɛrɛ kɛlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan jama mɔgɔ hakɛ min bɛ siso kelen kɔnɔ ka ca mɔgɔw bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ bon vraiment i b'a ye k'a fɔ dekun don mais an bɛ dekun fɛn fɛn kɛ nin na a bɛɛ ye barajiw fana de o la mɔgɔw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn kanu o de ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu mun kɛ o de ye ala sɔnna bangeni wajuli o ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la cogo min na denwuli fana ta bɛ yen an bɛ ala deli ala k'o fana yira an na k'a fana tɛmɛ hɛrɛ la ka dugawu kalan fana kɛ k'a kun cɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ k'an kisi juguw tɔɔrɔ ma ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati dugawu minnu bɛ k'a kɔnɔ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ala k'u wuli ka bɔ yen ala ka hɛrɛ nati. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ biro min ni o ka manda banna cinkanw sarali sira fɛ section minnu ni olu kɛra sanbalaɲɔ ye ɲɛmayaso ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Keɲeba section o de ye saraba cɛ ka sanga ni Keɲebakaw ka nin wulikajɔ ni u ka layidu dafa ye tɔn ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ ko bonyamasegina k'a ma ka bɛn desanburu kalo tile 29 nata in ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ADN Mali ka section bɛ t'i jɔ section 46 la Mali jamana kɔnɔ. Alisilamɛmusow ka jɛkulu min bɛ wele ko association Kokajɛ ni a ɲɛkunba ye an ba Sedat Aidara Aisha Kulibali ye olu jɛra ni ka kunnafoni cari kɛnɛ dɔ labɛn ka sigi sen kan walasa ka se ka ansar musow ladi ani k'u lafaamuya furuso sigi yɛrɛ o minɛcogo ɲuman kun kan a kɛra ka bɛn arabadon ma an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Madani Haidara ale ka misiri kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ an ba Madame Haidara tanti Aisha Kulibali de bolo Amadu Kamara ani Fuseni Keita olu de kun bɛ kɛnɛ in kan fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Kokajɛ i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na n'a bɛ sanuya bɛsɛya furubato buranladon a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kofɔ min hakilina ɲuman bɔra an ba tanti Aisha Kulibali la k'a ɲɛsin diɲɛ musow ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ansaru musow yaasa ka furusow u bonyali togo an'u matarafali togo k'o sabati furumuso bɛɛ lajɛlen hakili la. Nuna sigili an bɛ Kokajɛ hukumu kɔnɔna de la comme san o san an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye Fadi international ye u bɛ su kelen di Kokajɛ musow ma n'o ye Tanasha n'a ka jamakulu ye pour que an ka se ka baro kɛ musow fɛ ka ɲɛfɔli k'u ye Kokajɛ kan donc an bɛ yan o hukumu kɔnɔna de la bon comme Kokajɛ yɛrɛ baselen don thème 12 de kan donc thème 12 in na an bɛna olu citer mais en même temps thème 4 talen b'an bolo su in na sigili bɛna kɛ o de kan o thème fɔlɔ ye sanuya ye. Donc comme a bɛɛ b'a yɛrɛ kalama foyi ti ɲɛ ni sanuya tɛ hali kɛnɛya tɛ saba ni sanuya tɛ adamadenya ɲuman tɛ sɔrɔ ni sanuya tɛ wa ala yɛrɛ tɛ sɔrɔ ni sanuya tɛ donc o la an y'an ka thème fɔlɔ kɛ sanuya ye mais su in na an bɛ kuma sanuya fɔlɔ kan o kɔfɛ an ka thème filanan o bɛ boli lamɔ kan an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama labɔ tiɲɛnen don bi ka se niveau min na an ka jamana kɔnɔ donc lamɔ kan ka kɛ cogo min i n'a fɔ ala ni kira yɛrɛ mago b'a la cogoya min na donc an bɛ kuma o ka su in na ni ala sɔnna ma an ka thème sabanan o bɛ boli fɛn kan secret des femmes n'o ye musoya gindo ye comme mais n'a fɔra ko musoya gindo mɔgɔw kana miiri ka bila ko wɛrɛ la musoya yɛrɛ ye gindo ye o gindo in ti dɔwɛrɛ ye sanuya ni kokajɛ ni kasa duman ani k'an janto an cɛw la ka se ka muɲu ka sabali k'an ka kow to ala ma k'an janto an denw na k'an janto dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na o de y'a gindo tɛ gindo in ti dɔwɛrɛ fosi ye a kana na kɛ mɔgɔ kan b'a fɔ fɛn wɛrɛ ka sɔrɔ o tɛ quoi donc o ye thème sabanan ye thème naaninan o n'a laban su in na an bɛna kuma min kan o de ye degun min bɛ musow yɛrɛ ka furuso la ni furu la a ka ca ala fɛ a kɛra cogo cogo i ti lafiya 100% ni cɛ ka tɔɔrɔ tɛ i b'a sɔrɔ degun wɛrɛw b'i kan dukɔnɔmɔgɔw ta fanfɛ yɔrɔ la maintenant ni o bɛ e muso min na i bɛ se ka mun de kɛ yanni ka perdi parce que a dɔw la i kun kalifa kojugu k'i bɛ taa di a cibaga ma
donc an bɛ kuma o de kan i ka se k'i ka ko to ala ma ka sabali ka muɲu ka sabali i n'a fɔ o de ɲininen don an musow yɛrɛ fɛ cogoya min na n'i ma den tɔnɔ sɔrɔ i bɛ n'i ma cɛ tɔnɔ sɔrɔ i bɛ den tɔnɔ sɔrɔ donc ni ala sɔnna an bɛna kuma nin thème naani de ka su in na. musow bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛ nin sigiliba in seere ye min na bɛnna an ba tanti Aisha Kulibali ale n'a tɔɲɔgɔnw min kɛra sababu ɲuman ye musolaka ninnu ma bari sabu k'a da kan u ye faamuyali caman sɔrɔ furu kan ani furu cɛ a denw buranw a n'a sigiɲɔgɔnw olu la don cogo la musolaka ninnu y'u ka nisɔndiya yira an ba tanti Aisha Kulibali la a ka nin miiriya ɲuman in tali la k'a ɲɛsin diɲɛ muso ma. su in na an bɛ ala fo ka ala barikada ala min y'an sigi nin kɛnɛ kan an bɛ k'u kɛnɛ de ka musow ka kɛnɛ an b'aw baw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ta na Aisha an b'ale de ka kɛnɛ kan bi donc an bɛ dugawu kɛ sijani kɛnɛ lafiya bɛ ala bolo ala k'a da n'a ma a bɛ fɛ ko in ka kɛ cogo min na ala k'a k'a bolo ala k'u k'a ka ala kama kira na so dungo kama sɔli ala rasulula ne camanba de faamu a la i n'a fɔ a ka ca k'u ka jɛ sigira musow de kama saniya a bɛ na ni saniya sabula ala yɛrɛ tɛ se ka bato f'i ka saniya donc fɛn caman b'a kɔnɔ quoi parce que ni dongun bɛ musow la ni ko bɛ yen ko musow kan k'a kɛ o ye nin de parce que an b'a y'a dabɔ pour que lafiya yɛrɛ de ka don furusow la i n'a fɔ a ye ka jateminɛni bɔra kan furusa cayara i bɛ taa sɔrɔ furu bɛ sa manamana ko dɔ la ka taa sɔrɔ problème ba yɛrɛ tɛ mais ɲɛdɔnbaliya ni faamubaliyaw de don bon donc ni weleda kan min kɔni bɛ ne fɛ dɔrɔn musow bɛɛ k'i sen don nin na parce que nin dabɔra an lafiyali de kama ni bɛn donna du kɔnɔ an musow fɔlɔ de bɛ lafiya n'an denw ɲana an musow de bɛ lafiya n'an dukɔnɔmɔgɔw bɛnna anw de bɛ lafiya donc nin bɛɛ y'an musow de kungo ye o la dɔrɔn muso bɛɛ k'i sen don nin ko in na nin hɛrɛ ko ba in na i n'a fɔ an balimamuso y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ sisan an kana kɛ komi an y'a lamɛn an ka waleya ninnu ta ka baara kɛ n'u ye pour que an ba ka objectif bɛ se ka atteindre cogoya min na. an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kokajɛ u ka nin sigiliba in senfɛ min kɛra a Said Sherif Usman Madani Haidara a ka misiriba kɔnɔna na a kɛra sababu ɲuman ye musolakaw bolo madama minnu kɛra furu kanubaga ye u na se ka u ka furusow o nafa bɔ cogo min na n'u cɛ bonyali u buramusow an'u sigiɲɔgɔnw ladonni ko ɲuman ye an ba tanti Aisha Kulibali a nisɔndiyara musow ka nin bɔli la ka caya ka na nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn min bɛna u ka furusow kisi waleyaw ma waleya minnu kɛlen bɛ sababu ye bi ni furu caman burujara ka sabu k'a ye musow y'a ɲini ala fɛ ko ala ka an ba tanti Aisha Kulibali a ka nin waleya in ka si ni kɛnɛya d'a ma jango a ka walankata diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a ɲɛsin musolakaw ma. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw ma Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Alamusa do Burkina jamana kɔnɔ kiri min bɛ senna n'a ɲɛsin mɛ kafo jasobaw mɔ furanjɛrɔ kafo n'a ma sira sɔrɔ Blaise Compaoré jagoya gwɛnɛ kɔfɛ ka bɔ fanga na dangɔrɔba dɔ donna kiri bulo kɔnɔ Burkinakaw ka lapasa jɛkulu ɲɛmakɔrɔ Maître Mamadou Traoré ale ka tile tilanan dayɛlɛlen don kiri bulo la jakiw minnu nsigasigana ta mɛ ka ɲɛsin a mɔ k'a jɛra Général Gilbert Diendéré fɛ ka kafo jaso n'o ye furanjɛrɔ kafo ye san 2015 septembre kalo la barisabu ka da ka ko seere caman ye Maître Mamadou Traoré bɔtɔ ye Général Gilbert Diendéré fɛ ye kuma min na ni a ye Michel Kafandonw ka furanjɛrɔ kafo jaso o kumana Burkina jamana kɔnɔ kiiritigɛla min bɛ jamana tɔgɔ la ni u k'a ma ko procureur o y'a yira k'a fɔ Maître Mamadou Traoré n'a ma ɲa k'a yɛrɛ ye lapasaba ye k'a kun gɛn ko mɛ Général Gilbert Diendéré ka kɔrɔsigi ye ka se ka sariya nasiraw ka bilasira olu la u k'a ma ko conseiller juridique Maître Mamadou Traoré ka lapasabaw minnu dan bɛ a fɛ ni olu dɔw ye Niger ka denw ni Cameroun ka denw ye u y'a yira k'a fɔ a ka ye Général Gilbert Diendéré fɛ yen furanjɛrɔ kafo jasole farafinna tile bɛ yan ba jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kun ye surunani don min daminɛ u ni surasi ɲɛma Général Gilbert Diendéré ni ɲɔgɔn cɛ k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka fanga in bila ko Maître Mamadou Traoré tan kun bɛ Général Gilbert Diendéré fɛ yen o de kadira kɔnɔ ko n'a yera ye k'a yera o ci de senfɛ u labanna ka jira k'a fɔ procureur ni o ye jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma ye o yi sinsin fɛn minnu kan k'o kɛ danganiya ye k'a fɔ Maître Mamadou Traoré ye Général Gilbert Diendéré dɛmɛ k'a fɔ jasoli la ko danganiya jɔlenw tɛ nka hali bi procureur ni o ye jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma ye a ko siga tɛ a la Maître Mamadou Traoré kun ye Général Gilbert Diendéré ka kɔrɔsigi de ye sariya nasira kan barisabu ka da kan ma min na ni ani CEDEAO ma ɲɛmaw bɛ kumaw na ko Maître Mamadou
Traoré kɛ bɛ sɔn ka Général Gilbert Diendéré dɛmɛ kɔrɔfɔw fɔcogo la walasa a ka fanga ka sinsin a bolo. Kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ Gadiana fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ Maître Mamadou Traoré ka lapasabaw ani maa minnu dɔɲɔna ka fɔ jaso in senfɛ olu fɛnɛ ka lapasabaw. F'a kɛra sababu ye maa minnu dɔɲɔna ka fɔ jaso in senfɛ olu ka lapasabaw y'a yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye lapasaba ye nka fɔ an ka lajɛ de ka jotigi ka jo d'a ma ka jaakitigi jaaki aw minnu bɛ ka Maître Mamadou Traoré lapasa bi a sen tɛ ka danfara de don lapasa baara min ni a yɛrɛ y'o kɛbaa ye ani kokolo min ni a fɛnɛ y'o kɛ k'a to a y'a dɔn k'a fɔ a ye lapasaba ye. O kumana hali n'an dɔ don aw man k'a fɔ ko a bɛ a kɔdogo walasa k'a ndaraki kiiri la k'o man kan. O kɔrɔfɔ in fɛnɛ ye Maître Mamadou Traoré ka lapasabaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ kiiri bulon kɔnɔ. Congo Kinshasa jamana ɲɛma Joseph Kabila bɔra ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a ka majiralen mɔ jamanakuntigisigi kalata la min bɛ kɛ desanburu kalo tile 23 n'o ye Emmanuel Ramazani Shadari ye. Ko in kɛra ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye wa bɛɛ kun gɛn kun bɛ k'i ɲɛmada ko fɛ k'a daminɛ diɲɛ selekɛnɛni tɔnba Nations Unies na ka taa se nasarala tɔnba Union Européenne ni Ameriki jamana mɔ. Maa min na ni jamana ɲɛma Joseph Kabila yera kɛnɛ kan fangaɲinidɔ minnu bɛ a fanfɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔ ko Front commun pour le Congo FCC ni Emmanuel Ramazani Shadari kɛra o cɛbɔ ye. Jamana ɲɛma Joseph Kabila de ye o fanga ɲinindɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan ko u bi dɛmɛ don ka ɲɛsin a ka maa yiralen mɔ. Wa o babu sentigi fɛnɛ tɛ maa wɛrɛ ye jamana ɲɛmaya so jamana ɲɛma Joseph Kabila ka babu sentigi kelen Lambert Mende fɛnɛ don. Kuma kɔnɔ Lambert Mende y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila labɛn bɛ ka Front commun pour le Congo cɛbɔ dɛmɛ a ka kɛ jamana ɲɛma ye. A y'a yira a ka kɔrɔfɔw la hali bi k'a fɔ Front commun pour le Congo FCC a n'a cɛbɔ Emmanuel Ramazani Shadari ka taa se jamana ɲɛma yɛrɛ mɔ ni o ye Joseph Kabila ye. U kɛn bɛ k'u kɔ a da kalata sabaden la jamanakuntigisigi kalata wasadensigi kalata ani marabolo ɲɛmasigi kalata wa k'u dan bɛ u yɛrɛ la. U dalen don a la k'a fɔ u na sebaya ta sebaya in dali danfarabaden na don u ni u fadenw cɛ sa wa a ko ɲiningali tɔ min kɔni bɛ a ko nka u kɔni na kɛ sebaya ye ka jamana mara ko kura ko barisabu ka d'a kan ko u ni maa minnu min ɲɔgɔn na k'u ti maa ka namugula sogo bɔ o ye Martin Fayulu ko ye. Martin Fayulu min ni fangasinamatɔ ɲɛma dɔw farala ɲɔgɔn kan ka danaya d'a kan k'a kɛ u bɛɛ lajɛlen ka cɛbɔ ye. Ale ka ko fiɲɛ kɛra min ye dankɔrɔba yɛrɛ min bɛ politiki binna k'u kan ni o ye Félix Tshisekedi n'a ka UDPS ye. O kɛlen kɔfɛ k'a tɛgɛnɔ bila k'a fɔ a ka dɛmɛ b'a ye k'a fɛnɛ ka cɛbɔ don o y'i fosi. Vital Kamerhe fɛnɛ ye dankɔrɔba ye o fɛnɛ y'i fosi. Maa tɔw minnu b'a kɔ ni olu ka giri o dɔ ye Moïse Katumbi ani Jean-Pierre Mbemba. Cameroun Anglican vɔma yɔrɔ surasiw ye a yira k'a fɔ u sera ka mamurutilen jɛkulu 26 de fa u ka wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra Novembre kalo tile 22 a kɛra gaɲagaɲaba fɛ ka digi tilebiyanba kan maramafɛn caman sera ka sɔrɔ mamurutilen jɛkulu ninnu nɔ na minnu kan bɛ ko fɔ Anglican vɔma yɔrɔ k'i yɛrɛ ta ka k'a dama jamana ye Cameroun jamana bolo. Ko in kɛra Bamenda woroduguyanba de fɛ. Bamenda ye Anglican vɔma yɔrɔ mara duguba de ye. Woroduguyanba in fɛ dugu dɔ bɛ yen ko Bali. Mamurutilen ninnu daga yɔrɔ de kun ye yen ye. Ma mina ni jigin ka surasiw fɛ caman fara u la 26 ni ka dɔw fɛnɛ jogi. Cameroun surasiya y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ in bi don fɛn min kadara kɔnɔ taama ka se ka nɔgɔya mɔɔw ma fangu in fɛ. Barisabu ka d'a kan taama kɛ bɛ farati ye bi. Maramafɛn de bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ. I b'i to taama na dɔ bi taa bi ka k'i ka bolimafɛn daraki la wa kɛbaa bɛɛ lajɛlen ye Anglican vɔma yɔrɔ ma murutilenw ye. Ko kumana ko nin na kɛ sababu ye ka lakana nati a kɔnɔ na. Hali n'o y'a sɔrɔla Camerounkaw kɔni bɛ k'u ka sebaya jira u ni mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Anglican vɔma yɔrɔ la. U ka cɛni a barika ka bon Cameroun surasiya mɔ. Novembre kalo tile 21 u ye Cameroun surasiya mɔbili dɔw natɔ to ka ja da olu ɲɛ a senfɛ surasi kelen fara a kɛra yɔrɔ min na u ka yɔrɔ ma ko Lewo. Menji Alu sera ka jamana woroduguyanfa fɛ ka digi a tilebiyanfa kan surasi 11 de banana a sen fana. Zimbabwe ma ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ u bɛna lajɛ ka dɔ bɔ lahɔrɔmaw la
jamana ɲɛmayaso kɔnɔ min bɛ se ka to wagande bi giriya wagande kɛmɛ ka fiɲɛ ta alamisa nɔvɛmburu kalo tile 22 minisiri min bɛ zimbabwekaw fɛ ni a ɲɛsin bɛ nafoloko ma ale nana san 2019 jamana kan ka labaara ni nafolo min ye k'o dajira bɛɛ lajɛlen la dolari wari miliyari 6 ani miliyɔn 600 a bɛ bɛn o de ma nka jirala k'a fɔ lahɔrɔma caman de bɛ bi jamana marabaw ka sɔrɔta la u k'a ma ko mesure d'austérité gɛrɛndɛ dɔ de don a bɛ min boli a yɛrɛ k'a ka jamana kɔnɔ o gɛrɛndɛw dɔ ye nafoloko minisiri ka fɔ la baarakɛlaw minnu bɛ ni olu jɔyɔrɔ ka bon ni u k'u ma ko haut fonctionnaires ka taa se minisiriw ma kɛmɛ sara la u ka sara 5 bi tigɛ ka bɔ a la barisabu ka da ka jateminɛ bɔra kan k'a fɔ Zimbabwe ni ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔ lajɛ kɛmɛ sara la 90 bɛɛ lajɛlen bɛ taa o furuba cakɛla ɲɛmaaba ninnu ni minisiriw de ka saraw la a ma bɛ t'i jɔ maa 250 la o de kosɔn nafoloko minisiri a ko u bɛna lajɛ ka furuba cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛ walasa maa minnu bɛ ka sara ta k'a sɔrɔ u tɛ yɛrɛ o fana bɛ kɛ an ka farafinna jamanaw kɔnɔ dɔ tɔgɔ sɛbɛnlen don kalo o kalo a ka sara bɛ bi nka n'i taara ɲini i b'a sɔrɔ a tɛ diɲɛ na yɛrɛ k'o kɛlɛli fɛɛrɛ fana bɛna daminɛ yɛlɛma wɛrɛ min fana taara nafolo labaarali la Zimbabwe jamana fanga fɛ o ye dolari wari miliyɔn 50 ani miliyɔn 7 o fana bɛna ta k'o di farajɛw ma Zimbabwe bawo Robert Mugabe jamana ɲɛmaakɔrɔ a bɛ deli ka nazaraw ka forow ndaraki u la ni sariya sendalen dɔ ye ko réforme agraire o kɛra sababu ye ka nazaraw tɔɲɔ Zimbabwe jamana kɔnɔ nka Zimbabwe jamana ɲɛmaakɔrɔ Robert Mugabe y'a yira k'a fɔ ale y'a dabɔ fɛn min kama dugukolo dɔ ka se ka sɔrɔ farafindenw fɛ ka ci kɛ nka Emerson Mnangagwa min n'an b'a nɔna bi o y'a yira k'a fɔ a ka o kɛwale kɛra sababu ye ka sɛgɛnba lase jamana ma bawo sɛnɛ ma se ka yiriwa kabini dugukolo ndarakira nazaraw la Zimbabwe dugukolo kan o kuma na dolari wari miliyɔn 50 ani miliyɔn 7 in bɛna ta ka di u ma k'a fɔ cɛnni donna kun fanga kɔrɔ tile la a y'a lajɛ a ka nin minɛ a k'a kɛ foro baara ka kokura sɛnɛ ka se ka yiriwa ko in bɛ o de maana farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan walasa ka se ka Mawuludu 2018 ko tɔ la sankɔrɔta alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la karate min senfɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛbagaw u y'u ka seko an'u ka dɔnkow lamaga kosɛbɛ Isufu Kulibali ani Muhamɛd Tarawele u sera ka fɛn minnu sɔrɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an k'o lajɛ walasa o fana kana to ka Mawuludu ko la min ye senfili ni bolofili tilamaw ye fo kana se rekikɛlaw ma u ye kɛnɛba sigi Bamakɔ cogoya min na o fana k'o ka nisɔndiya waleya o cogoya kelen fana don boɲamasigi k'o kɛ a Seydi Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara ye o min bɛ wajulu kɛnɛbaw sigi ka kɛ ni nin wulikajɔ ninnu ye o de kama nin kɛnɛba in a kɛnɛ sigila wa kɛnɛ ninnu donna ni rekikɛlaw ka wulikajɔw ye fasoɲɛnajɛ girin ta min ye fasoɲɛnajɛ girin ta maaw ye u ka curu don cogoyaw o y'o kɛ kɛnɛ in kan hali n'a y'a sɔrɔ kɛnɛ kun korolen don u b'a fɔ minnu ma ko isɛ ani kuma dɔw la o b'o dulon ɲɔgɔn na ni ka wulikajɔ dɔw kɛ o b'a fɔ minnu ma ko kisi kɛnɛ dɔgɔya m'o bali o ko ka wulikajɔ kɛ ni ka asilamaw nisɔndiya an nana Mawuludu bonya kama ani karamɔgɔ yɛrɛ barika kosɔn ani Mawuluduba in ni y'an sera yan bi kɔni ni Mawuludu yɛrɛ tɛ an kun tɛ se yan an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na de b'a fɔra an ye dɔrɔn dɔw yɛrɛ bɛ bɔ bakɔ dɔw bɛ wɔ sen an farala ɲɔgɔn kan ka na parce que an bɛ fɛ Iribi ka taa ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mali Iribi ko la an b'a ɲini karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a ka dugawu k'an ye an ka Iribi ko la pour que an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na bon gɛlɛya caman b'an kan gɛlɛya caman b'an ka Iribi ko la dɛ bon an kɔni bɛ Ala deli dugawu ka ko la bɛnbaliya bon o dun an bɛ fɛ an yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛɲini k'a la a bɛ ban cogo min na a ka se ka ban rekikɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ min ye senfili ni bolofili matarafabaw ye olu ye kɛnɛ ta u ka dɔnko ni sekow u y'a yira maaw la o maaw ka kɛnɛ dayɛlɛla ni kulu min ye o de ye club Escado ye n'o ye maître Salifu Kɔnɛ ka maaw ye ka bɔ Banguni Nɔyɔrɔbugu la o bɛ se dabali fɛn fɛn na o y'a bɛɛ lajɛlen yira o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Kung Fu club maître Mamadu Jara ka bɔ Sangarebugu o fana ka maaw ye wulikajɔ kɛ ni ka maaw nisɔndiya ka na se min ye club Wula 1 ma ani club Wula 2 o bɛɛ lajɛlen bɛ Banguni Jɛgɛnɛbugu la o cogoya kelen fana don min ye Tunga club maaw ye o fana ye o ka seko ni dɔnko da kɛnɛ kan ko in yɛrɛ bɛɛ jalatigɛla ni min ye o de ye kunfɛkɛlaw ye ani ni maa y'i kɛ i kan i bɛ se k'i bɔ o tigilamaa bolo cogoya di o y'o fɛɛrɛ n'o dabali bɛɛ lajɛlen yira adamadenw na. Ya an bɛ nin kɛnɛ sigi san o san dɔ wɛrɛ tɛ an bɛ kɛnɛ sigili fɔlɔ min kɛ a sigira 96 ka se bi ma
san o san an bɛ kɛnɛ sigi kira bangeni nisɔndiya de kama mais a sababu bɛɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara de ye o de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Ala ka juruba kelen na pour que an ka se ka mawuludu ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ a bɛ san caman bɔ an bɛ nin baara la Hayidara nɔfɛ donc san o san an bɛ kɛnɛ in sigi nin t'a san fɔlɔ ye bon a mɛnna an bɛ kɛnɛ in sigi bon an bɛ wele bila karatigɛla bɛɛ de ma mawuludu yɛrɛ pour que ka mawuludu ɲɛnamaya ka mawuludenw nisɔndiya an b'a kɛ o de kama mɔgɔ minnu bɛna Hayidara fɛ mawuludu la bon weledakan min bɛ ne bolo o de karatigɛla fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ Anisaro kɔnɔ bɛ diɲɛ fan o fan n'u nana u ka n'u dogo bɛɛ ka na kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka mɔgɔw ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ baraji de sɔrɔ a la. O ni cogoya de la fasolanjɛkɛbaw o y'o ka mawuludu nisɔndiya kɛ o senfɛ ni ka asamaw fana nisɔndiya sabu diinɛ bɛ sigi min kan o ye kɛnɛya ye fasolanjɛ fana o fana waleyako ɲuman o tɛ taa hakilina ɲuman kɔ o hakilina ɲuman o fana bɛ diinɛ kɔnɔ o de y'a to fasolanjɛ ni diinɛ o tɛ taa ni ka ɲɔgɔn to. Sani ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ nin ye bataki ye min bɔra Moritani Ansari ɲɛmaw yɔrɔ k'a lase u ka tɔndenw ani u kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ko wele bilalen don tɔndenw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma mawuludu duwawu ta o kɛnɛ kan min ni o bɛna na ɲɛnamaya u fɛ ka bɛn novamburu kalo tile 26 ma ni nɛgɛ kanɲɛ 14 gosira Moritani Ansaru dagayɔrɔ la Kufa Nouakchott k'a da kɛnɛ in bonya yɛrɛ ni a barika kama ko jamakɛ mɔgɔ si den kelen kɔ tɛgɛnɔbila kɛra bataki in na u ka ɲɛma Siriki Sangare fɛ o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.